An b'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye brève kɛnɛ nin ye ale sigitɔ ye bi ye juma ye cɛ fala ne ye sagatigiw tɛmɛtɔ ye bi fo ka ne jatigɛ ja bi ye mɛkalo tile 31 de ye sini y'a tile fɔlɔ ye cɛ sini kow ka ca dɛ Cagadugu taga bɛ yen Coupe du Mali bɛ yen Ligue des Champions bɛ yen Ligue des anw yɛrɛ bɛ yen basidun bɛ yen fɛn bɛ yen Ala ka sini jira an na su in na an ka brève an tɛ munumunu jan kɛ bi su in na parce que an tun ye chemin de fer système maaw wele an ɲɛ t'u la fɔlɔ bon an b'a dɔn fana k'a fɔ ci kɔni fɔra u ye parce que u yɛrɛ ka laɲini don u ko ko INTM bɔra ko ka olu wele min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ Senegali jamana kuntigi ale nana ya ci min donna da n'o ye CEDEAO ka ci ye e ko denmisɛnw ka kuma o ma poto minɛ tuguni CEDEAO ye poto minɛ tuguni dɛ Basiru Diomaye Diakhar Faye kunungo mɛkalo tile 30 ale tun bɛ balimaya ni baliya taama ni baara taama na Mali kɔnɔ taama min senfɛ ani Asimi Goita u fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔnya o kuma ɲɔgɔnya in n'i y'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye Senegali jamanakuntigi ale nakun kun ye ka na Asimi lasɔn yaasa min ye Mali ye waleya min kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma an bɛ se ka segin an kɔ cogo min kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko min ye Basiru Diomaye Diakhar Faye ye a kun kan ka waatinin kunkurunin de kɛ anw fɛ a kun tɛ mɛn pankuru o kun kan ka segin ni a ye ka taa Burkina selifana waati nka selifana o y'a sɔrɔ ani Asimi u ma tila ɲɔgɔn na jɛrɛ in sojukɔrɔla kuma a fanba min ye Senegal jamanakuntigi ye ale nakun kun ye sa AES baara minnu bɛ senna bi ji jukɔrɔla la ka se ka o ɲɛmaw lasegin u kɔ u bɛ se ka segin CEDEAO la cogo min sabula maa caman bɛ yen jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baaraw la olu y'u tan la ka dɛsɛ Senegal dangelenkura ale fana y'a lajɛ sa a ka doni na kɛnɛ kan ka ko sigi sen kan yaasa min ye Mali ye a bɛ se ka na kuma o fɛ cogo min kɔlɔsilikɛlaw ko min ye Senegal jamanakuntigi ye bɛɛ y'a faamu k'a fɔ kun min na a taara Moritani sabula u kun ka jɛgɛmɔ ko dɔ b'u ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ o balannen don nka n'i y'a ta fana jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama sira fɛ bi in na Moritani jamanakuntigi ale de ye farafinna ka kelenya tɔnba jamanakuntigi ye sigiɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ faamuya bɛ kɛ ko a ka taa Moritani fɔlɔ ka yen k'a ka bɔ ko fɔlɔ ye nka k'i pan Mali kunna ka taa Gambi ka taa Guinée Bissau ka taa Ghana ka taa Nigeria ka taa Côte d'Ivoire Basiru an ka di o ma sa dɛ Macky ɲɛ gannen sera anw ma yan nka fala ye cɛ o cɛ y'a bɔ i yɛrɛ kɔrɔ ka na Bamakɔ yan k'i nana ko k'a faamu a bɛ ɲɛf'i ɲɛna baara mun bɛ senna yan o bɛ ɲɛf'i ɲɛna yan laɲini ye min ye o bɛ ɲɛf'i ɲɛna kuntilenna ni yɛlɛmaw nana cogo min o bɛ ɲɛf'i ɲɛna yan de i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ caman b'a fɔ ko u y'u gɛnna k'a sɔrɔ u yɛrɛ y'u yɛrɛ gɛn yan de fana i b'a dɔn fana k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tun bɛ olu tun bɛ furugufurugu dɔw la u kun ɲɛna k'a fɔ ko u bɛ se ka manja kɔrɔbɔ kɛ
yanni fana ni nana a tɛ lakali yɛrɛ i yɛrɛ b'a y'i ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ kun min na anw kɛlen don ka nin sira ninnu ta Basiru Jomayi Jakari Fayi ale ka bariya baara ninnu a y'a se a sigiɲɔgɔn jamana caman na nka mɔgɔw ma min faamu fala ye o de ye k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw n'o ye Mali Burkina ni Niger ye olu ni jamana minnu tɛ bɛn bi n'u u tɛ ɲɔgɔn faamu n'o ye Guinée Bissau ye Mauritanie Nigeria Côte d'Ivoire Ghana ani Guinée Conakry ale taara olu de fɔlɔ fɛ yen n'i y'a ko jate minɛ a yɛrɛ ka jate la ko Mali ko an ye sira min ta n'o ye ka bɔ CEDEAO la ye a ye min fɔ tubabukan na fala ye ko Mali ko fɛn min don k'a bɛ se ka kɛ k'an bɛ segin an kɔ ko tiɲɛ don k'an ye sira min ta k'a kuma ɲɛfɔ ka gɛlɛn ko nka k'a bɛ se ka kɛ an bɛ segin an kɔ a y'o de fɔ ko ce n'est pas inflexible a y'o de fɔ tiɲɛ don ale nana ka n'a lajɛ CEDEAO maaw olu y'a bila min na Maliyɛnw olu kɛlen k'ale lamɛn ani jamanakuntigi kɛlen ka kuma ale t'a fan dɔnna a dɔnna k'a fɔ a tun b'a fɛ ka na min kɛ a ka laɲini tun ye min ye o ye min ye Mali Burkina Niger ye olu bɛ se cogo min na ka segin ka taga CEDEAO ale kɔnɔna na o de la a ko k'a nisɔndiyara ka na a terikɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye ka na o sɔrɔ k'o labɛnnen don o hakilila tigɛlen don Senegal ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bariya sira min bɛ yen k'o sinsin k'o baaraw kɛ ka se fo a dan na Basiru Jomayi a y'a fɔ fana a ka laseliw senfɛ ko a nakun ye ani jamanakuntigi ka kumaɲɔgɔnya o ko u ye tali kɛ min na Mali ale ni Senegal cɛ o bɛ se ka sinsin cogo min jagoko ta nasira fɛ jamana fila cɛ taama ta nasira fɛ ni juguya wɛrɛ ni bamaca wale ka sira nata fɛ min ye CEDEAO ye ko ye ko a fanba ye o ye ko sabula k'anw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn cogo min ko bi bi in na ko Mali bɛ jɛkulu min na k'a bɛ f'o ma ko Alliance des États du Sahel k'o ye AES ye ko ni mɔgɔ min ye ale yɛrɛ Basiru ka taa ni ka seginw jateminɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ale dalakan ye min ye o de ye k'a y'o de fana fɔ colonel Asimi Goyita ɲɛna ko tiɲɛ don Mali bɛ ka min laɲini ale y'o faamuya Mali bɛ jɔyɔrɔ min na bi o jɔyɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ko a bɛ se ka kɛ an bɛ segin an kɔ min ye Senegal jamanakuntigi ye a ka laseli la ani an ye min tɔmɔ kɛnɛ k'a ye o ye k'a jira k'a fɔ ko AES a maaw u bɛ se ka segin u kɔ cogo min nka fala ye ale fana ɲinɛna min kɔ ale taalen Ghana jamanakuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ye o y'a fɔ ale ɲɛna dɛ ko pourtant Basiru aw filɛ nin ye aw ko aw ye jeunes ye aw ye panafricains ye aw ye révolutionnaires ye ko a bɔra ta e bɛ se ka anw ka ci ɲɛnabɔ Mali la han n'i sera ka kuma ninnu fɛ u ka sigi CEDEAO kɔnɔna na a bɛ fisaya dɛ o fɔra ale ye ale ɲɛna ko maliyɛnw m'o mɛn de Nana Akufo-Addo de y'o fɔ ale ye sabula Côte d'Ivoire taga taara ka taa fuguri bɔ dabada la i b'a ye k'a fɔ a sera ye don min Alassane mana a kunbɛn o bɛ ko dɔ yira jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman la sabula ale tun bɛ yen nka a ka jamana ɲɛmaa dankan ni o ye vice président ye Cɛmɔgɔ Meyile o de taara Basiru kunbɛn Alassane yɛrɛ y'a kɔnɔ u ka faama sigiyɔrɔ la n'o o ye Rivera ye min ye Senegal jamanakuntigi ye waati min na Akarakaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen n'a bɛ fɔ a ɲɛna ko n'a sera Bamako fɔlɔ k'a k'a daminɛ yen ko yen de ye ko in yɛrɛ ye koyi ko a ka ca Ala fɛ n'a sera ka nɔ bɔ Bamako ko tɔw mana o kuma mɛn ale tɛ miyankakɛ dɔn n'olu y'u kɔ don min na u b'u kɔ gosi de o y'u taalen de ye bamananw kɔni fala ye n'i ye bamanan wulilen ka jɔ i ka du kɔnɔ k'a bolo fila kɛ k'a kɔ bugɔta a ti don ye tuguni dɛ n ko fɔlɔ bamananw dɛ n'o tɛ ni ne taara ni ne y'a k'i fɛ n bɛ segin ka taa n'i bɛ fɛ n ka na dɔrɔn i bɛ toba dɔ tobi k'o bila ye sinon fɔlɔ ni bamanan wulila k'a bolo fila kɛ k'a kɔ gosi a du a ti don o kɔnɔ tuguni dɛ
Basiru a ko ko ale nisɔndiyalen don ko a b'a dɔn togo bɛɛ la ko min ye Mali ye ko anw ka ko sinsinyɔrɔ ye CEDEAO de ye ko ale tɛna na timinangoya a tɛna na nisɔngoya wulikajɔ ni fɛɛrɛ min bɛ ale yɛrɛ bolo k'a na olu da sen kan ko yaasa hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ko Senegal kɔni k'a b'o fɔ an ɲɛna k'olu tɛ don AES la dɛ nka ko anw de bɛ segin an kɔ ko ka taa CEDEAO kɔnɔna na a ka taama in n'o ye Mali na in ye i b'a ye k'a fɔ ko a ka kuntilenna n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ye cidenya ye cidenya min n'a y'i to sen fɛ ka Mali jamana ɲɛmaa k'o sɛbɛkɔrɔ fo o ka wulikajɔ o ka cɛsiri o ka faso kanu o n'o ka baaraw kɛcogo la ko wa fana ko Mali fana ka jamana kɔnɔna na bi min ye Asimi Goyita ye o ka taabolow ye min ye ko ale yɛrɛ y'o faamu ale b'o bonya k'o bato ko sabula o ye Mali ka hakɛw ɲinini ye nka ale tɛna na ɲinɛ min kɔ o ye CEDEAO ko in ye fala ye cɛ ye CEDEAO bɔ a da ani Asimi ka lasigi la a ka ca dɛ nka a ye maliyɛnw fana fo ko maliyɛnw ko anw bɛ fasoden ɲumanya baara min na an ka jamana kɔnɔ an sera k'an kɔ a da jamanabaw kɔ a la cogo min maliyɛnw yɛrɛ sera ka embargo kun cogo min ka tila ka nin waati gɛlɛmanba ninnu kun kɛlɛ bɛ sen na an ka wolomasiri tabaw bɛ cɛsiri la don o don k'a bɛ malidenw fo o la wa k'a bɛ Mali fana fo ko an ni danbe an ni layidu an ni hɔrɔnya wa min ye an ka baara minnu bɛ yen fana an bɛ k'olu fana kɛ ko Ala ka u ɲɛ an bolo fala ye CEDEAO ale ye jɛkulu ye min sigilen don n'a ninakili yɔrɔ a ko o ko n'a bɛ kɛ a bɛ bɔ Faransi o jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ni maa min ka kegu n'i bɛ ko jateminɛ Basiru ale nana ka bɛɛ lajɛlen kɛ ka na Mali ni Burkina ni Niger k'o bila kɔfɛ n'anw tilara ɲɔgɔn na a bɛ taa jɔnjɔn ta Faransikaw fɛ yen Makɔrɔnkɔrɔ kalo kura ale kan ka taa yen olu t'anw filɛ namugula sogow ye sa wa CEDEAO ye jɔn ta ye ni Faransi ta tɛ u bɛ se ka mun kɛ n'o tɛ CEDEAO yɛrɛ sigikunba yɛrɛ ye min ye Cap Vert président y'a fɔ u y'o sira bila a mɛnna donc nin ye jateminɛw ye an yɛrɛ ye jateminɛ minnu kɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw olu fana sera ka kɛ taama in senfɛ nka Basiru Jomayi Jakayi Fayi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko maa min don sabula ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o o ye Usumani Sonko ye u ka jɛkulu olu ye panafricains ye CEDEAO ko in kɔni a nana ka na o kɛ o ye cidenya ye n'o tɛ ko n'i y'a jateminɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ fɛ yen programme min kun bɔra o tun ye k'a fɔ de yanni ale ka taa Ghana o tun ye k'a fɔ de ko Sonko o de bɛ na yan ale de bɛ taa Burkina n'a bɔra yen tuma min a bɛ taa Laginɛ ka tila ka taa nka a taalen Côte d'Ivoire u k'a ma k'a ka taa Laginɛ ko n'olu bɛɛ ye kelen ye bi dun a ma se maa k'a fɔ maa ye ko Mali ni Laginɛ k'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que anw ni Laginɛ kɔni Guinéenw yɛrɛ de b'a dɔn k'a fɔ ko jamana filaw de mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo n'o tɛ ko kun daminɛ bɛ cogo min a tɛ ten bi bɛɛ lajɛlen y'a faamuya parce que hali kɔsa in na min ye Maliki Jaw ye ale ni Dunbiya ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale Fayi kelen ka investiture la foli kɛcogo ni kow kɛcogo fala ye hakilima ye kulu kunjamana dɔ fuga ye Basiru a kɔni kun nana ka na min ɲini yan a m'a sɔrɔ dɛ an ka mɔgɔw ko a ma u yɛrɛ ka na AES kɔnɔ Senegal yɛrɛ place yɛrɛ de bɛ AES kɔnɔ o y'anw ka pɔri ko bannen pewu nka ale ko k'a yɛrɛ k'olu tɛna AES kɔnɔ ale bɛ ci min na a bɛ na o ɲɛnabɔ wa nin ko in fala nin ko in a y'a sɛbɛn k'a bila dɛ plus fanga bɛ taa ɲɛfɛ ale ni Sonko bɛ sɔn ka janya ɲɔgɔn na han parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko fanga ko bɛɛ lajɛlen ni aw bɛ fanga la min bɛ fɔ président o tɛ fɔ aw tɔw ye dɛ téléphone de b'ale ni président tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ aw tɔw ni président tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛwalew la i bɛ kow kɛcogo i b'u faamu a kɔni nali ɲɛna parce que Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na nka an bɛ min fara a kan dɔrɔn komi panafricain don gauche maa don
an b'a dɔn k'a fɔ u y'a yira fana k'a fɔ ko u bɛna falen don senegalikaw fɛ yen ka yɛlɛmabaw kɛ k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma fana kɛ CEDEAO kɔnɔna na ale yɛrɛ y'o fɔ nka ni u ma falen anw ka Asimi Goyita Ibrahim Chani ani capitaine Traoré olu bɛ sira min kan nin ye o kɔni o tɛ se ka k'o kan sabula min ye Mali ye ale ni nin jamana fila tɔ bɛɛ lajɛlen u ye min ye o ye k'a fɔ CEDEAO bɔr'u ka jamanaw kan min ye Faransi sɔrɔdasiw olu bɔr'u ka jamanaw kan Faransi tun bɛ waleya minnu kɛ olu dɔgɔyara u ka jamanaw kan o nana ni lafiya ni min ye bi n'u ka sɔrɔdasiw bɛ se ka wulikajɔ ni baara kɛ n'u yɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la wa Senegal ka jamanakuntigi ka nali yan a y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani kɔnɔna na bi taabolo kura minnu bɛ yen o kɛlɛw a y'o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ ni a ka ɲininkaliw jaabi cogo ye a ka kibaruyaw di cogo ye a ye waleya minnu fɔ ani ale yɛrɛ bɛ ka AES ye cogo min na bi o jɛkululama ye cogo min na bi ka tila k'a yira an bɛɛ la tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ ma ale ci o ye kelen ye ko CEDEAO ma ale ci ko wa ko kabi ale sigira ale ma taa CEDEAO ɲɔgɔn yira ko CEDEAO ma ale ci ko wa ko jɛkulu wɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min y'ale ci anw kɔni b'a ɲininka nin bɛɛ la nka an bɛ min dɔn anw ni Senegal ka bolo di ɲɔgɔn ma an k'o sinsin an k'o kɛ badenya ni kelenya kɔnɔna na i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na an ka se ka baara kɛ parce que maanifin fana si kelen i tɛ se ka i jɔ i kolo la f'i ni mɔgɔw de ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fala nin ye anw yɛrɛ ye kɔlɔsili min kɛ keba ne tun bɛ yen kunun n ma fɔ y'o dun dɛ PKD tulo bɛ n na mais yan bɛ Asimi ka sécurité mɔgɔw fo minnu ye baara kɛ kunun ani minnu bɛ kuluba minnu b'ale yɛrɛ nɔfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que i b'a dɔn ko ni jamanaw nana aw fɛ yen fɛn fɔlɔ min ka gɛlɛn u ma u ka journalistes bɛ se ka baara kɛ cogo min an tɔɲɔgɔn minnu nana ka bɔ Sénégal franchement an n'u ye ɲɔgɔn faamu baara kɛcogo la depuis aéroport la ka taa se kuluba kɔnɔna fana ma baara kɛra ka ɲɛ u yɛrɛ wasara an ye connexion d'u ma u ka se k'u ka fɛnw ci an n'u ye hakilina falen-falenw fana kɛ an y'u kalifa mɔgɔw fana na yan'u ka se fan dɔ in na an ye mɔgɔw tɔgɔ d'u ma n'u sera yen Burkina ye n'olu fana ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana labɛnna anw fɛ yan donc an bɛ u fana ka presse mɔgɔw fo parce que u nana u y'a to u y'an ka ko faamu CEDEAO jamanakuntigi fɛn na bɛɛ bɛ girin de bɛɛ b'a fɔ ko fo n ka nin sɔrɔ mais u nana sɔrɔ anw ye dispositif min bila aéroport la u donn'o cadre kɔnɔna na an ye baara kɛ bon ko kɛra cogo o cogo kelen-kelenninw tɛ ban a la président u ka président ka phototala kɔni ale kɔni tun bɛ ka pan ye ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔ na an ma se k'ale kɔni canaliser mais a yɛrɛ tilara k'a ye ka ko taacogo faamu a y'i arranger fana tɔw bɛ k'a kɛ cogo min na mais a ma kɛ mankan na an ma kiiri bɔ a la an ma wɔyɔ bɔ a la an y'a to a yɛrɛ ye ko taacogo ye mɔgɔw nacogo n'u segicogo a y'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma donc wɔlɔfɔw ka ɲɛmaaw an b'u fo u ka nali la an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ sera ka mun sama kunun a ko kɛnɛ kan o ye nin ye sɔrɔdasiw olu bɛ baara la hali bi basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min sini ni ala sɔnna ma colonel Asimi ale bɛ taa Selenge kɛrɛfɛ kilomɛtiri 4 dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Cagadugu ale kan ka taa yen ka taa yen fana panneau solaire o da min ye Asani Sidibe ni ale bɛ CNT kɔnɔna na n'ale yɛrɛ ka commission min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafaw ni ji ni kuranko ma ale y'a yira k'a fɔ ko nin y'a dɔgɔkun 3nan ye jamanakuntigi kɔni bɛ ka panneau ni solaire da yɔrɔ la ko n'ala sɔnna a ma ko min ye méga 400 ye k'an kan ka o de sɔrɔ kalo 18 nataw kɔnɔna na ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka ɲɛ k'o de la k'a ɲininen don bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye sini an bɛ se ka se cogo min na kɛnɛ in kan min ye nin baara in ye o kan ka kɛ maa minnu fɛ sa o ye Émirats arabukaw ye olu de ka jɛkulu bɛna na nin baara in kɛ Falaye Chinois ma deli ka hôpital dɔ dilan tile 10 Covid waati ya kuranko dɛsɛ b'anw na olu ma se k'anw ka nin kɛ kalo 1 mun na wariko don wa sinon n'olu kun sera ka fasi bɔ nin na u k'u ka chinois kɛ nin na o tun bɛ ɲɛ dɛ a tun b'a to an bɛ kuran sɔrɔ mais olu ta ye kalo 15 de ye irisiw de ta ye kalo 12 ye mais nin bɛɛ la kuran tali ka na Bamakɔ kɔnɔ yan i b'a dɔn u bɛna na poto kura de k'a la énergie ka poto kɔrɔ nin tɛ se k'a ta tuguni non tɛ se ka transporteli kɛ dɛ
11 km o ye ka bɔ pano yɛrɛ la fɔlɔ ka na ni a ye u ka centre la a ka se ka yɛlɛma ka kɛ courant ye ka tila k'a ta ye tuguni ka sɔrɔ ka na n'a ye ɲɛfɛ bon an bɛ dugawu kɛ komi a baara kɛcogo fɔra an ɲɛna cogo min n'a sera ka tɛmɛ o sira fɛ a bɛ ɲɛ an sɔngokaw fɛ yen dugutaala dɔw tun kan ka taa dɔgɔjɔ dɔ la dɔgɔjɔ in a kɛra kunungo bamanci wale kɛbaaw tɛ ninnu ye han ninnu ye bingalikɛlaw ye u y'u bɛɛ lajɛlen da u disi ka dugu la dugu min n'o ye gunga ye bura ale commune kɔnɔna na kilomɛtiri 20 an sɔngo yɛrɛ masurunya na bolola fɛn fɛn b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen sama ka b'u kun min ye duguden ninnu ye kɔni u kun taatɔ don ka taa selimaminɛnw de san u ye o fana bɛɛ lajɛlen daraki u la maa ninnu y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra ninnu taabolo ye nin yɔrɔ in na ye bandi ninnu kɔni k'u sigilen n'o ye u tɛ taa u tɛ maa ci n'u kɔni ye mɔbiliw natɔ ye u bɛ don tu la ka sɔrɔ ka barrière da aw ɲɛ ka aw da disi ka fɛn fɛn b'a bolo k'a bɛɛ lajɛlen bɔ o bandi kelenw min ye kuntakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen o ye banka sumara ye zeyin olu fana ta kɛra kunu kalo tile 30 u taara bin olu kan misi fitinin fara misiba kan saga ba k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ urukundakaw fɛ banka cercle kɔnɔna na bamanciwale kɛbaa ninnu ta tɔ u kɔni mugu ci sanfɛ yaasa u bɛ se ka taa n'u ka baganw ye cogo min na u fɛrɛ ma dugudenw y'a jira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ filanan ye olu kɔni nin ko in bɛ kɛ u la dimanche n'o ye mɛ kalo tile 26 ye u kun nan'u ka baganw fana cɛ n'o ye sagabalakaw fɛ yen Dimbali commune kɔnɔna na ka taa ni u ye nin waati laban in kɔnɔna na min ye bingaliw ye dɔngɔnɔduguw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka caya kuma tɛ bagan suɲɛ bagan misɛnnin fara bagan kumaba kan k'u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen cɛ Burɛm ale mɛrilakaw kɔmasegi baara u sera ka min kɛ san 2023 kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ dugudenw ye musaka minnu sɔrɔla o kɛra cogo min wari yɛrɛ tɔ bɛna kɛ cogo di ɲinan san u kan ka mun ni mun kɛ n'u ka wari ye sefa wari kɔni u y'a jira k'a fɔ ko olu sera ka $26,000 Burɛm olu sera ka o sɔrɔ min ye $16,000 ɲɔgɔnna ye kɔni ye u sera ka o musaka sɔrɔ u kun kan ka min ye $26,000 de ɲini nka $16,000 u sera ka o de sɔrɔ u ka dugudenw y'a jira fana k'a fɔ ko min ye nin lajɛ in ye k'a kɛra Temera ale préfet o sigilen ɲɛna Conseil national de la jeunesse sɛbɛnkura kun bɔra k'a fɔ ko mɔgɔw tali ani jɔyɔrɔ ɲini ko kun kan ka kɛ cogo dɔ la min ye minnu bɛ togodaw la olu tun ye muruti boloda n'o ye région taw ye k'u ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min sɔrɔla sa u b'a jira k'a fɔ ko Bamako togodaw CNJ bolofara bɛ fan o fan bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ i ka sigida la u y'a jira fana k'a fɔ ko CNJ yɛrɛ dulonnen don nin waati in na a ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔlen don nka min ye communiqué ye n'u jɛra ka u bolonɔ bila o la Bamako taw ni région taw u y'a jira k'a fɔ ko CNJ ko a bɛ to a cogo kɔrɔ la a sigira sen ka waleya minnu kama sa ka se ka sifinw dɛmɛ k'u ka baaraw la k'a bɛna olu baara kelenw kɛ min ye denmisɛnninw ka nin tɔnjɛkuluba in ye fana u y'a jira k'a fɔ sa ko sɛbɛn min n'u y'a tɛgɛ bila n'o y'a sɔrɔ ale kɔni siginiden 4 na o b'a jira k'a fɔ ko CNJ ɲɛmaaw kɔni ko olu bɛ bolo wulikajɔ kɛ bɛn ni kelenya sinsinni na cɛfɔ ni kanbɛn na min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ gɛlɛmanw ye k'olu ban sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u kun y'a jira fana k'a fɔ ko n'i bɛ ta ka kɛ ɲɛmaa ye u kun ye min sigi sen kan ko u y'o yɛlɛma yaasa jama fanba bɛ se ka ye a la nka min kɔni tora sen na i si b'a daminɛ san 18 na ka se san 35 ma i man ka tɛmɛ o kan ko yaasa ka se ka si kɔlɔsi kɛ sa ka si sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ka fɔ k'i si don i bɛna n'i ka carte ɲini n'a ye walima i bɛna n'i ka carte nationale biométrique ye wa ni maaw sigara maa min na dɔgɔtɔrɔw bɛ wele u b'a fɔ min ma ko IREM u b'o kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ e tɛ balikuba ye ni i ni ka dɔgɔ ten duguni na ten k'a sɔrɔ pati sagana ti i ye u ni i sɛgɛsɛgɛ k'i don masi kɔnɔ k'i lajɛ o kɛra o na koyi kuma min na bɔlɔntana denmisɛnninw bɛ ne bolo kubu dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ ma ko kubu de lamini a tun bɛ taa municipal la Salif Keta Domingo de y'a sigi sen kan aw bɛ don machine entraîneur fara joueur kan aw bɛɛ bɛ don machine kɔnɔ fɔlɔ n'aw donn'o kɔnɔ n'a kulera min na o kɔrɔ k'o si ka ca e ti tɛmɛ Bamako omniswari kelen ni réalité a tun bɛ yen dɔ bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ jɔ olu la k'a fɔ ko olu de ye cɛkɔrɔba ye olu bɛ tɛmɛ mais fitinin ninnu dɛ pati olu ma nɔgɔn dɛ i bɛ min ni burekɛtɛnin ni ninnu ye fɛn ten olu ye ɲɔw de ye ɲɔw c'est les sorgho et les mil fala nin bɛɛ tun bɛ Mali kɔnɔ koyi Salif Keta kun nana ni fɛnw ye c'est à dire jamana in bɔlɔntan kun bɛ taa ɲɛ o i b'a dɔn sisan ni kubu ninnu bɛ yen mairie bɛ bɛɛ bolo a bɛɛ bɛ commune na
a bɛ taa wolosɛbɛn kura dilan dɔrɔn ka na o b'a minɛ mais Salif ko ale ma ban wolosɛbɛn na dɛ wolosɛbɛn bɛ minɛ fɛn bɛ dilan nka machine fana a bɛ don o kɔnɔ de n ko anw de la ka gagner k'a sɔrɔ a ma jouer ani Mɛdinɛkura olu bɛɛ kɔrɔlen don mais n'u i b'a fɔ ko petit-petininw de don joueur ye 11 ye olu ka liste la aw tun bɛ 16 de sɛbɛn 9 minɛna machine na olu n'anw bɛ se ka jouer olu n'anw bɛ se ka jouer tuguni olu kun n'anw tɛ se ka jouer ne kun nana ni n ka denmisɛnnin fitininw olu taara ja minnu yɛrɛ supporters denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ ka supporteriya kɛ yɔrɔ olu de kan ka kɛ denmisɛnnin ye mais olu kun ka kɔrɔ ni ala balontan namara ka ca dɛ donc ko CNG k'u bɛn'a kan ni maa min kɔni si ni siga kɛr'i la k'i ɲɛda lajɛ tiɲɛna karisa e ka ca ni 30 e ka ca u bɛ taa ni e machine na k'o de bɛna kɛ yaasa CNG a mankan ka ban Modibo Keyita n'ale bɛ bɔ Nara ale ko k'u kɔni ye bɛnkan min sɔrɔ nin ye ko bɛnkan in ka ɲi ko bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'Ala sɔnna a ma karidon an kan ka maa 2 sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na CNG walayi diɲɛ man kɛnɛ Ijitalaw an ka kɔnba fɔlɔ mɔgɔ olu sera Madina ka ban min ye Ibrahima Jawara ale y'o kuma d'an kan Musa n'u b'a wele ko Zege maa caman b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ drone baara kɛ ale ni Alu Tarawele cybercriminalité procureur kɔni olu bila ka taa kaso la bi ko sabula min ye tɔgɔ yɛlɛma jamu yɛlɛma yɛrɛ yɛlɛma ye ka kibaruyaw di kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye min bɛ se ka na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔ k'olu tun bɛ k'o baara kɛ o hukumu kɔnɔna na sa u ye nkalon tigɛ ka kibaruyaw di bɔlɔlɔ sanfɛ bɔlɔlɔ sira min fɛn fɛ n'o kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ bi o de la u minɛna ka taga n'u ye ko ni Ala sɔnna a ma u ka kiiri kɔni o ye juillet kalo ale tile fɔlɔ ye o kan ka kɛ Bamakɔ cybercriminalité ale fɛ yen Afrique du Sud kaw fɛ yen kalata kɔni kɛra kalata jaabiw bɛ ka kɔnɔ nka o y'a jira k'a fɔ ko 100 sarada la 42 kɔni o ka surun ANC mɔgɔw la sabula olu fɛ ni maa min ka wasaden cayara président a bɛ taa olu de ka mɔgɔ kɔnɔna na olu tɛ jamanakuntigi kalata kɛ olu bɛ wasaden kalata de kɛ ale ni maire kalata u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ lisi ba kelen na n'aw tilara yɔrɔ min maa minnu ta mana caya ni assemblée donna olu de bɛ sigi kɛ an ka ndolatila Mohamed Kamara camancɛ ko Faransi championnat national maaw kɔni ale suspend match 4 sabula a ma sɔn fiyewu cogoya si la min ye gɔrijigɛniya k'o soutenir k'o dɛmɛ k'o sɔngɔrɔma don ni olu ka jaw ye ja mun n'o tun y'o kɛ ndolatilaw ka balontan maillot kan san laban ndolati min kɛra Faransikaw fɛ yen coupe du monde ale tile 3nan n'a tile 6nan o ndolatiw bɛna kɛ ndolati minnu bɛna kɛ sa o ye Sierra Leone ni Djibouti ye o ye groupe A kɔnɔna ye o bɛ kɛ lansara kalo tile 5 Marocains olu fɛ yen Togo ni Sudan o fana bɛ kɛ lansara o bɛ kɛ Togokaw fɛ yen Lomé min ye République centrafricaine ale ni Tchad bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana bɛ kɛ Marocains olu fɛ yen Namibie ni Libéria olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ groupe H kɔnɔna na min ye Johannesburg ye sa Afrique du Sud ale ni Tunisie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée équatoriale Tunisie ni Guinée équatoriale de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Libéria ale ni Namibie ka ndolata o bɛ kɛ Afrique du Sud de fɛ yen Tunisie ale ni Guinée équatoriale ni ndolati ninnu bɛɛ la Aradezkaw fɛ yen Tunisie o ndolataw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kalo tile 5 kalo tile 6 ndolata minnu bɛ yen Malawi ale ni Sao Tome et Principe olu bɛ jouer o bɛ kɛ Lilongwe Malawi kaw olu fɛ yen Guinée Bissau ani Ethiopie groupe A kɔnɔna na o bɛ taa Guinée Bissau lansara waati Mauritanie ni Sudan o bɛ taa Nouakchott kaw fɛ yen lansara waati Libye ale ni Île Maurice o bɛ taa Tripoli kaw fɛ yen Congo ani Niger o bɛ taa Kinshasa RDC la Égypte ni Burkina Faso o bɛ taa Égypte kaw fɛ yen Caire Sénégal ni RD Congo o bɛ taa Diamniadio Donati kɛnɛ na Benin ni Rwanda o bɛ taa Abidjan kaw olu fɛ yen min ye Algérie ale ni Guinée o bɛ taa Alger kaw olu fɛ yen nin ye o ye Mali ale ni Ghana o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 19 o bɛ kɛ Bamako jumadon sa kalo tile 7 Zimbabwe ni Lesotho olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Johannesburg Mozambique ni Somali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maputo kaw fɛ yen Kenya ani Burundi o bɛ ka Lilongwe kaw fɛ yen Uganda ni Botswana o bɛ taa Uganda kaw olu fɛ yen Madagascar ni Comore o bɛ taa Johannesburg
min ye Angola ale ni Estani o bɛ taa Luandakaw fɛ Angola. Nigeria ni Afrique du Sud o bɛ taa Nigeriakaw olu fɛ yen. Min ye Maroc ale ni Zambie o bɛ taa Maroc Agadirikaw fɛ yen. Côte d'Ivoire Gabon o bɛ taa Korogo olu Korogokaw fɛ yen. Min ye JO ye sa a yirala k'a fɔ ko Jeux Olympiques ale hukumu kɔnɔna na balontan o baaraw daminɛ na fana ko siganama dɔ kɔni minɛna. Siganama in ale tun b'a fɛ ka dugujukɔrɔmugu de don yen. Ndolantan labɛnw kan ka kɛ yɔrɔ min na sa ko kɔni ko a jatigɛba bonya kosɛbɛ. Gawokaw fɛ yen denmisɛnninw ka balontan min bɛ yen n'o finale kan ka taa sini finale in kɔni ko a jɔrɔ b'a labɛnbaw la sabula min ye IS Fogasi ye ale de kan ka jouer nka ale ka ndolantila dɔ bɛ yen ko o ye dunan ye o taara ka jouer a yirala k'a fɔ ko ka o ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ sariya bɛ se ka bato cogo min na o kɔni ko gɛlɛyalen don nin waati in na olu fɛ yen. Sini fana Mali kɔnɔna na sini min ye Coupe du Mali fala ye ale ta ko 60 ni sabanan o kɛnɛ de bɛna sigi sini san 61 tɛmɛnen kɔfɛ Stade Malien ale kɛlen ka Mali Coupe du Mali ta ko fɔlɔ kɛ Mamadu Konate la ani AFP bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye tuguni. Coupe in yɛrɛ Stade y'a ta ko 22 de kɛ a bɛ ka taa ka 23nan nɔfɛ. Ligue des Champions nanzaralakaw fɛ yen o fana ndolati o bɛ kɛ min ye Borussia Dortmund ye ale ni Real olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Wembley anglais olu fɛ yen. Na ala sɔnna ma mun mana bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an na olu da outlook ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ sa ko ka an bɛn sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye cɛ o b'a sɔrɔ e ma na dɛ o bɛ sɔrɔ Cagadugu sira kan dɛ ala ka taa ni ka segin nɔgɔya bi taa an b'o jɔ yan ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka sini jira an bɛɛ lajɛlen na.